dabila sa, mun kɛra de? Mun kɛra? Non, mun kɛra? A fɔ n ɲɛna. Cɛ, cɛ, mais mun kɛra? Karamɔgɔ, a kɛ Ala ni kira kama. Maa dɔw de bɛ k'a ɲini, n'u nana a f'u ye ko n tɛ yan. Fan jumɛn? U filɛ da la, u bɛ ka na, polisiw yɛrɛ de don. Polisiw sɛrɛ, polisi de ka so. Karamɔgɔ, n dogo yɔrɔ dɔ la sa. E mun kɛ? N ma foyi de kɛ, bagama de don walahi. Karamɔgɔ, sabali sa, Ala karamɔgɔ. Sara kana ne don kunbala na dɛ. I ye mun kɛ? Han? Cɛ dugu ma ye sisan. An bɛ samarabatigi tile de la. Han? Kana kojugu kɛ mɔgɔ la sisan. A ni wula. Anba. Anba. E de ye karamɔgɔ Wasa ye? Anba. An kun mago bɛ mɔgɔ dɔ la ko Jeli Sara. Bon, depuis an bɛ carré kɔnɔ, n y'a ye a bɛ ka boli ka don yan. Min? Jeli Sara wa? Awɔ. N ko han? Sara nana dɔrɔn a n'a ka kogo ta, a si ma kɔrɔ a si ye. I m'a ye fo ka ne yɛrɛ folomoto kan. Karamɔgɔ, aw bonya bɛ yɔrɔ toro. N'a bɛ yan, n b'a ɲini fɛ Ala kama i k'a labɔ. A ka haramuya tɛ yan. Kamalen a nana dɔrɔn a ye kogo ta de. A bɛɛ ni n bɔdugu cɛ. Jeli Sara ye ko mun kɛ? Ni e yɛrɛ tulo donna a la, i bɛ girin k'a labɔ ka d'a ma walayi. A ye ko mun kɛ, ne yɛrɛ tɛ se ka n da maga la k'a fɔ. Mais n bɛ fɛ n balimamuso ka da don a la dɔɔnin ka kɛ. A dun ye mun kɛ? Ne bɛ nin dɔn. E kun t'a bolo lamɔ la wa? A ye mun k'i la? Karamɔgɔ, Jeli Sara ye ne fa dɔgɔnin ye. O don kɛ? Ne tun bɛ Jeli Sara bolo lamɔ de la. Karamɔgɔ, don o don Jeli Sara bɛ wuli ko fo ale ka bin ne kan karamɔgɔ. Karamɔgɔ. Don o don su fɛ Jeli Sara bɛ wuli ko fo ale ka bin ne kan. Karamɔgɔ, a dépassera kojugu. O de kama ne wulila ka se faamaw fɛ yen pour que Jeli Sara bɛ ko min na a ka se k'a dabila. Subhanallah, subhanallah. Karamɔgɔ, ni ne ma Ala, i dusu tɔɔrɔ la de, i kasikun bɛ. Jabimaa tɛ dɔn ka ban. Ni ne ma fu siri nin da la karamɔgɔ, walayi siga t'a la ne bɛ Jeli Sara den sɔrɔ. Ala, auzubillahi mina shaitani rajim. Karamɔgɔ, e yɛrɛ k'a ta k'a jate minɛ, ne jo b'a la ou bien n jo t'a la. I jo don kɛ, i jo don. Nka ne y'o faamu. Walayi ne y'o faamu. A mun de bɛ kɛ nin? A den kɛ. Maa bɛ se ka nin kɛwale jugu in ta k'i den sɛgɛrɛ. Ayi, o bɛnnen tɛ fiyewu. O kosɔn. Ne ye faamu koyi. Bilahi ne tun b'o faamu nka sisan de ne y'o faamu. Maajugu dɔgɔbaga yɛrɛ ye maajugu dɔ ye o. Nka sani bɔ. Jeli Sara bɔ, ne tɛ se k'i dɛmɛ nin kan kan bɔ. Bɔ n ka so kɔnɔ. Bɔ ne ni n ka dimi bɔ. Bɔ. Batara den, e ye kafiri de walahi. A faga a ye taa n'a ye. E ni Ala cɛ, Bamakɔ belebeleba den na. E ma muso foyi sɔrɔ f'i yɛrɛ woloden ni ka manamana ko ta k'o sɛgɛrɛ. Karamɔgɔ, mɔgɔ yɛrɛ bɛ se k'i to i yɛrɛ ma ka nin kɛ yan? Walayi a don ne kun tɛ n yɛrɛ ma dɛ. E kun t'i yɛrɛ ma kodi? U bɛ n'i bila i yɛrɛ ma sisan. Ni faamaw y'i bila kaso kɔnɔ i ka bo kɛ, i y'a faamu a bɔra buteli kɔnɔ, i bɛna dɔn ko ko. Karamɔgɔ, ne bɛ sɔn ka tɛgɛ kɛ yan nɔ. Ka taa ka jɔn to yan. Karamɔgɔ, n bɛ kelen f'i ye. N bɛ kelen f'i ye. A ka don i hakili la. N'a ye maa o maa minɛ nin sira kan, tolérance zéro. Ale bɛ kɛ ka tɔw lajɛ. Ayi, aw jo don koyi. Walahi aw jo don. A ye taa datugu. A ye taa datugu. Subhanallah. E Jeli Sara, an bɛɛ ko k'e ye maa ɲɛnɛma ye yan. Ja Batara den ban bɛ muso furu ma, ja a dan bɛ a kɔrɔkɛ den de kan. Nin bɛ lakale cogo di? Ha bi mɔgɔya. I yɛrɛ wolowoloden. E mana ko ta k'o sɛgɛrɛ. Bamakɔ baden, ne ma muso foyi sɔrɔ. Muso foyi. Nka Ala ka silamɛya dɛmɛ.